Mobili paso bɛ ka gɛlɛya Mali kɔnɔna la. Ni kunnafoni in na an bɛna walanwalankaw ye a ko la. An balimaw aw bisimila an bɛ L'actu ka kunnafoni kɛnɛ kan. Bi an bɛ arabadonna avril kalo tile fɔlɔ san 2026. Aw ladɔnya k'a fɔ ni tile fila laban in na a yirala k'a fɔ ko dɔ bɛ ka fara mobili pasow kan Bamakɔ kɔnɔna la ale ni Mali région yɛrɛ kɔnɔna la. An bɛ aw hakilila jigin fɛnɛ k'a fɔ ko dɔ farali ni mobili pase ninnu kan ko o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ tajiw olu dayɛlɛnni ka kɛɲɛ ni nin dɔgɔ furancɛ in ye. Taji sɔngɔ gɛlɛyali o daminɛla sibiridon marisi kalo tile 28 san 2026. O hukumu kɔnɔna la mobili bolilaw olu fɛnɛ ye dɔ fara mobili pasew kan. Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ka jateminɛ bolila ni waleya in kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min bɛ yen ni o ka baara ɲɛsinnen don bolimafɛnkow ma. O sababu la ale ye sɛbɛn kɛ ka kɛ ni bi arabadon ye avril kalo tile fɔlɔ san 2026. A ka sɛbɛn in kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ ko mobili pasew bɛ ka yɛlɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ mun farala taji sɔngɔ kan. Minisiri ye a yira k'a fɔ ko hali ni a ma ɲɛ dɔ bɛ fara mobili pasew kan ko kunfɛ ko kɔni tɛ. Mobili bolilaw olu ka jɛkuluba bɛ yen ni o ye Conseil national de transport public de passagers. Ko jamana ɲɛmɔgɔw ni o jɛkulu in de kan ka sigi ka kuma ka bɛn kɛ sɔngɔ kelenw kan walasa dekun o bɛ se ka nɔgɔya jamanadenw fɛnɛ ma. Nka a ka sɛbɛn in kɔnɔna la a tilala ka yira k'a fɔ ko ɲɔgɔnye dɔ bɛ ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ale ni mobili bolilaw olu ka jɛkulu in ɲɔgɔn cɛ ni o ye Conseil national de transport public de passagers. O hukumu kɔnɔna la ko a ɲininen don bolimafɛntigi bɛɛ lajɛlen fɛ ko jaabi minnu mana bɔ o ɲɔgɔnye in kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen k'a jija ka olu labato. Kunnafoniya wɛrɛ mana bɔ ninnu kɔfɛ an b'o da aw tulo kan. An balimaw an b'aw fo aw ka kulomajɔ la kabini aw sigiyɔrɔw la. Aw k'an bɛn sanga wɛrɛ.